المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل فالعلماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد أمبالما تلين يتافلبو مليكونا مليكوكا تيموسو دمسيني ماكورو yoro jan yoro suru aw mana kɛ fan o fan ni waati na ni sonjalen bɛ don ka aw fo ka waleɲuman dɔn k'aw fo aw bɛ lahalaya fɛn fɛn na k'ala deli ala ka lahalayaw ɲɛ halisa ka tɛmɛ lahalayaw kan bɛ minnu na an bɛ masa yɛrɛ tanu fɔlɔ ka sɔli ani nɛɛma camanba deli a fɛ a ka kɛ alakiraba in kan muhammadul mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira kelen ɲɛta filɛbaw an nana an ka jamukan na n'o ye dɔnnibaw ka kɛnɛ ye dɔnnibaw ka kɛnɛ ye émission ye an bɛ min latɛmɛ ayiwa dɔgɔkun an bɛ dɔnnibaa dɔ bisimila an n'a ka se ka baro kɛ diinɛ kow ka tuma dɔw la hadamadenya yɛrɛ taabolo ka se ka bilasiraliw di min b'a to an bɛ faamuya caman sɔrɔ an ka diinɛ kow la alhamdulilahi rabbil alamin an ka sigi tɛmɛnenw na an wulitɔ y'a fɔ ko ni ala m'an ka jɔnya jira an na n'an bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ k'an karamɔgɔ bisimila kɔnɔna la o layilu tɛmɛ kɔnɔna la an filɛ ka nin sigi fana daminɛ bi ani maa min bɛ baro sigi la o y'an ka cɛkɔrɔba ye Sheikh Misbahu Wage Barawuli Misbahu Wage ayiwa Barawuli kɔnɔna la an nana ale fɛ yan n'a bɛna baro kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin yɔrɔ la an bɛ foli bila ka taa Barawuli ka bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Wagelakaw ka du ka dugawu kɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la n'o ye Sheikh Demba Wage ka yafa ma ala ka dayɔrɔ suma ni alaw taala ka jɛ bi walanda kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo min nafa ka bon et surtout anw bɛ ka ɲɛnama kɛ waati minnu na bi lajarabiw nana fitinaw b'a la ka bonya sitanɛ b'a la ka sago sɔrɔ jɛw ni du caman kɔnɔna la a ka kan an ka baro kɛ ni dɔnnibaw ye ka da kan olu ka kumakanw bɛ se ka kɛ lafiyaba ye anw ma insha allahu taala sɔni walandan ye mun ye an bɛn'o fɔ mɛ san'o cɛ foli kumakan ayiwa ɲɛbila k'o di an karamɔgɔkɛ ma insha allah ani donkan o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka taa ni walanda ye Sheikh Misbah salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayiwa insha allah an nana kokura baro kɛrɛnkɛrɛnnen na ni alaw taala ka jɛ maaw y'a kanu k'a fɔ an ka sigi caya n'aw ye an bɛ ala deli ala kana nin kɛ an ka sigi laban ye bi an b'a fɛ ka baro kɛ walandaba kan nka sani walanda y'an ka da don a la a kun ka d'an ye ka folikan ni kuma ɲɛbila di jamukan in filɛbagaw ma bisimila inshallah. alhamdulillahi rabbil alamin والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أستاذ أبو بكر أو بسم الله إني تمام ما شاء الله أو أكسو بارك الله فيكم أمبي أوفك أولي من دوك بركة شكرا لما نكلف فهم بين نوبا كما كامل نوني بانا يروس جنا يروسون أمبي فوليك أبلا جليني أمبي دوك أبلا جليني أمبي دويني أبي فنافي يلا صنع amina fe minnu fo n'an bɛ don ala k'an bɛ sahaba ma fɔ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya ye a lamɛnni ko ɲuman n'a faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an bɛɛ lajɛlen nafa ni sigi ye bijahi nabiyil mustafa sallallahu alaihi wa sallam ayiwa kuma b'i bolo ala k'an bɛɛ sahaba ma ka barika don ko la ayiwa Sheikh Misbah ni ala sɔnna ma bi an b'a fɛ an ka baro kɛ fɛn min kan o ye lajarabiw nana an ka sigi la
duba dɔw bɛ olu kɛra duniw ye c'est à dire jama bɛ du kɔnɔ nka du tɛ yen tuguni ka sabu kɛ sinji tigɛ ye bɛnbaliya nana balimaya caman na sinji tigɛ kɛra fɛn anw fɛ bi kabako yɛrɛ tɛ tuguni dɔ bɛ ko dɔ k'i la i sinji la i b'a lakale yɔrɔ b'a fɔ i t'i yɛrɛ ta ka bɔ a kun ne ko an k'a kanu an ka baro dɔ kɛ sinji ko kan o de y'a to an sigira bi silatul rahim bi n'a fɔra yɛrɛ ka baro kɛ ni an ye ni walanna in kan i bɛ se ka kuma ɲɛbila jumɛn kɛ sinji tugu sinji tigɛ mun de don alhamdulillah rabbil alamin ala k'an bɛ sababa amina rabi n ye kuma faamuya fɛn min ye sinji tigɛ ani sinji tugu o bɛ ta kuma min ka fɔlɔ o ye a bɛ fɔ mun yɛrɛ yɛrɛ ma sinji tugu sinji tugu yɛrɛ yɛrɛ mun na fɛn siya dɔn mun de don jɔyɔrɔ jumɛn in b'a la fana yɛrɛ diinɛ kɔnɔ a fɔ n'i y'a kɛ ni nafa de bɛ yen ni nafa de bɛ yen ala kɛ bɛ ka qiima jumɛn di a ma tuguli in bɛ kɛ ni mun ni mun ye mun fɛn siya bɛ yen ni tuguli bɛ se ka kɛ n'o ye kuma gɛlɛman ye fɛn minnu ye o ye nin ye an bɛ kuma fɔlɔ min kɛ n'o ye sinji tugu yɛrɛ yɛrɛ ye mun ye n'o ye taarifu surati rahim o ye balima surun fɛn o fɛn bɛ yen faya sira fɛ ba sira fɛ hali biraɲɛ sira fɛ k'o bɛɛ lajɛlen tugu tuguli in kɔrɔ tɛ ko jurukisɛ b'i bolo i b'a siri o la k'a siri i cɛ la o tɛ i kan ka ɲumanya min kɛ k'i o kɛ o de ye sinji tugu ye o de kama u b'a fasari k'a fɔ silatu rahim hiya al-ihsanu ila al-aqarib min zawi nasabi wal ashar ko ka ɲumanya kɛ ka se balima suru ma sira bɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ cɛ danbe sira fɛ biraɲɛ sira fɛ o de ye fasa ni basira ani furu sira ni bɛɛ lajɛlen ye aqaribu ye bil atfi alayhim wa riayatihim ka makaru la k'u kɔlɔsi k'u ka kow jateminɛ k'u ka degun dɔn k'u ka tɔɔrɔ dɔn k'u ka hitaji dɔn ka baara k'u ye i seko bɛ baara min bɛ yen n'u mago b'o la n'i bɛ se k'o kɛ o k'u ye ka to ka taa b'u ye k'i ɲɛkɔrɔja u kɔrɔ kuma lasurunya bɛ kulli ma yantafi'una bihi kullu ma yantafi'una bihi nafa bɛ se ka kɛ ni fɛn o fɛn ye o lase u ma o nafa kɛli bɛ kɛ ni hadamadenya kɔnɔ fɛn o fɛn bɛ yen ni hitaji bɛ k'a la i ye dɔgɔ bila ka t'u so i ye charbon di musow ma i ye tobili kɔgɔ bila ka taa kaso i ye wari d'a ma i ye ɲɔ d'a ma i ye fini d'a ma i ye hali biriki d'a ma k'a ka so kogo jɔ n'a ye i ye kɔlɔn sen i ye ji bila ka taa kaso i ye yelen nin bɛɛ lajɛlen nafa bɛ fɛn o fɛn na sinji bɛ tugu ni o bɛɛ lajɛlen ye nin de ye sinji tugu ye ma ni fɛn min se b'i ye n'i y'o kɛ i y'a tugu n'i ye seko damadira min ye i y'a kɛ ka daw na i y'a tugu n'a ka hitaji bɛ min na k'a se b'i ye i m'a kɛ o tuma hali n'i m'a nɛni i m'a bɔ i m'a kuma kɔnɔ a bɛ fɔ k'i ye sinji tigɛ subhanallah yani n bɛ se nin ma n bɛ segin kɔfɛ dɔn aji bani i ka kuma kɔnɔna la sisan i da magara sinji tugu ɲɛfɔtɔ i da sera buranakaw ma c'est à dire ka ɲumanya kɛ nɔ a bɛ jate sinji tugu ye a bɛ tigɛ sinji tugu ye muso ye mun ye e ni muso de ka surun o bɛɛ lajɛlen ye o e ni dɔ bɛ fa ni ba la masalan i bɛ taa sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ta o mais muso bɛ tiɲɛ ta subhanallah i bɛ se ka sa ka miliyɔn tan to i bɛ se ka sa miliyɔn kɛmɛ to miliyari to i bɛ taa sɔrɔ i badenkɛ bɛ fa kelen ba kelen sariya la a sen t'i ka tiɲɛ na ni den dɔw sɔrɔ ni den cɛ ale sen t'a la ni fa bɛ ale sen t'a la mais muso bɛ yen o tɛ bɔ hali ni dɔrɔmɛ kelen de tora o ni o ka mɔgɔw de bɛ se k'o de marabatigiya la k'a sarada ni ɲɔgɔn cɛ c'est à dire o ye dɔ yɛrɛ de o ye dɔ de kɛ o ye dɔ de ka ɲumanya kɛ ka taa muso somɔgɔw ye o yɛrɛ de ye sinjitugu sanfɛta yɛrɛ dɔ ye parce que muso ye sinji yɛrɛ sira ye o i bɛna tugu balima sira minnu ye sisan o balima sira in bɛ sɔrɔ furu sira de fɛ o a bɛ sɔrɔ sira c'est vrai e bɛna k'i balima mun ye o bɛ sɔrɔ se muso sira de fɛ o muso de y'a se ɲɔgɔn ma o nka k'a fɔ sisan an bɛ fa kelen na an bɛ jamu kelen o tɛ dɛ muso yɛrɛ ka mɔgɔw de ye sinji belebelebaw ye belebeleba yɛrɛ yɛrɛ de y'o ye o n'an ko an b'o kɛ o b'a fɔ ko muso muru ye sen tigɛ mais ko k'a fɛ k'a yɛrɛ di a muso ma ten n'a muso kɛra muso ye n'a tɛ foyi kɛ muso a t'a k'anw ye ani damaden don o min b'o fɔ i b'a sɔrɔ o sen tɛ ka tiɲɛ na i n'a bɛ fa ni bala nka sariya la sen tɛ ka jɛ hali dɔrɔmɛ kelen muso don ni tiɲɛ tɔ tora dɔrɔmɛ kelen pewu ye dɔrɔmɛ kelen fo ni muso k'a yafara n'o tɛ a bɛ tila ani mɔgɔ cɛ o kama sinji ta a ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye kelen ye n'i ma tuguli fana kɛ seko ye min ye n'i m'o kɛ man lam yasil faqad khata ya qaida man lam yasil faqad khata sa fɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ manzila fila tɛ yen o i ye tuguli kɛ walima i ye tigɛli kɛ sabanan tɛ yen a bɛ komi lahara du fila de bɛ yen a dana tasuma i ma ba nin fana y'a tugu walima i y'a tigɛ i ko sisan c'est à dire fɛn dɔ bɛ a se b'i ye
sinji ma deli fɛ a mago b'a la i banna ka k'a ye k'a sɔrɔ a se b'i ye o bɛ jate sinji tigɛ o bɛ ci ta kɛ man kana lahu fadlu zadin fali k'a sɔrɔ a yɛrɛ m'a demandé fali yaud ala man la zada lahu man kana lahu fadlu ta'am fali yaud lahu ala man la ta'ama lahu k'i k'a d'a ma de e b'a dɔn ka b'ale mago b'a la e dun tɛna kɛ fɛn wɛrɛ ye e b'a kɛ di n'i y'a bila i fɛ i ye juguya kɛ n'i y'a di mɔgɔ wɛrɛ ma i ye dɔ bila ala ta ɲɛ mais i b'a kɛ cogo di e ka miiriya bɛ se ka kɛ n'i y'a d'a ma komi a tɛ ka fɛn kɛ n ye a yɛrɛ mago tɛ na o bɛ na bon laysa al-wasilu bil-mukafi ala kɛra ko ten tugulikɛla tɛ ko n bɛ tajuru sara kɛ o karisa b'a kɛ n ye n balimaw na o fana b'a kɛ o tɛ sinjitugu ye o laysa al-wasilu bil-mukafi sinjitugula tɛ saralikɛla ye wa inama al-wasilu alladhi tasiluhu hali n'a y'i tigɛ a ma fɛn d'i ma e b'a k'a ye hali n'a t'a k'i ye sil man qata'aka wasila Allahu akbar y'a kuma fɔlɔ-fɔlɔ ye la hawla wala quwwata illa billahi an balimaw ani Cheikh Misbahu Wage de bɛ baro la an bɛ ka kuma fɛn min kan bi sinjitugu de don c'est très important surtout an bɛ ka ɲɛnamaya kɛ waati mun na dogolen tɛ mɔgɔ la ni min y'a ta la ka daminɛ i bɛ ɲinɛ i ta kɔ gɛlɛya dɔ bɛ bɛɛ kunna sitanɛ bɛ ɲini k'a sago sɔrɔ an na an ka du kɔnɔna la o de y'a to an y'a kɛrɛnkɛrɛn an ka nin baro in ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin balimamaw ma sinjiw ma jɔnni ye balimaw ye jɔnni ye sinji ye an da bɔra k'o ɲɛfɔ sisan ja sinjitugu bɛ taa du dɔ kɔnɔ e yɛrɛ bolo tuma dɔw la k'o ta o ka du ye furu sira fɛ e hakili to a la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ musow a somɔgɔw olu tuguɲɔgɔnyalen ye sinjitugu ye ka da ayiwa Cheikh Misbahu Wage a ye kuma minnu fɔ ani a ye dalu minnu da la olu kan an bɛ ala deli ala ka sinjitugu nɔgɔya halisa a Cheikh Misbahu a jɔyɔrɔ sinjitugu sinji jɔyɔrɔ jɔyɔrɔ min b'a kosɛbɛ fɔlɔ-fɔlɔ an k'a dɔn ala ye sinjitugu kɔrɔta kojugu k'a bonya fo ka tɛmɛ Allahu akbar ale yɛrɛ ala ka ala ɲɛ siran yɔrɔ mɔgɔ bɛ siran ale ɲɛ ka se hakɛ min na a y'o fɔ yɔrɔ min na a ye sinjitugu de fɔ ka tugu ala an ka siran ale ɲɛ an ka siran sinji fana ɲɛ an ka n'o tigɛ dɛ aqulu ta'ala awwalu surati an-nisa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa ala sa'ala ala min ya'lamu n'o ye adama ye a y'an bɔ yɔrɔ kelen o ye sinji fɔlɔ ye an bɛna s'a ma ɲɛfɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ diɲɛlatigɛ la i sinji de don ɲɛnamaya la mɔgɔ hadamaden i sinji de don bari min nafsin wahidatin an ma bɔ fila la o a jɛɲana cogo o cogo a kelen de don c'est-à-dire nin b'a yira dɔrɔn ɲumanya kɛ bɛɛ ye hadamaden bɛɛ ahabbu khalqi llahi ta'ala anfa'uhum linnas mɔgɔw linnas ye mun mana fɛn wɛrɛ t'a la o n ka surun na ma surun la o sala hadamaden kɔni don e bɔra min na a yɛrɛ bɔra yen de a fa banna i seko k'a ye hali fɔnda la hali kuma ɲuman fɔ wa qulu linnasi husnan linnas a m'a fɔ lil mu'minina a m'a fɔ lil muslimina a ka dɔn linnas donc nas mana yɔrɔ o yɔrɔ sariya la kafiri ni silamɛ bɛɛ ka kan na a bɛɛ ka kan nasu mana na dɔrɔn a banna bɛɛ ka kan na min alfaz al-umum ako ala min y'an dan ni kelen na an ka sira o ɲɛ wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama bima'na wattaqul arhama an taqta'uha taqullaha wattaqul arhama ay sira la ya ka yɛrɛ kɔlɔsi a ka sira sinji fana ya ko kɔlɔsi a ka n'o tigɛ dɛ taqul arhama an taqta'uha ay sinji kɔlɔsi a filɛ ka ni ala ye fo ka tugu ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in na o tuma mɔgɔ bɛɛ a dɔn mɔgɔ bɛɛ min aslin wahidin danbe sira la a bɛɛ kelen an bɛ jamana tɛ an bɛ kabila tɛ an bɛ kan kelen fɔ o tɛ an bɛ sigida kelen na o tɛ e ye mɔgɔ ye ne yɛrɛ ye mɔgɔ ye an bɛ bɔra adama na o de kama a b'a fɔ ko min nafsin wahidatin fo ala kɛra nana fɔ sallallahu alayhi wa sallam kullukum li adama wa adamu min turabin k'a jira n'an bɛɛ kelen الناس من جهة تمثيل أكفاء أبوهم آدم والأم حواء نفس كنفس وآخرهم مشاكلة وأعظم خلقت فيهم ووضعوا فإن يكن لهم من أصلهم نسب يفاخرون به فالطين والماء بيولي يورتك يو يكلم بايو يمو مجنو ينمو يو أبي برا كلمنا ويجيني بوي وأبي برا آدم كلكم لآدم وأنا برا بولا abana ni sinji bilbel bani ya folo yi c'est-à-dire ni aya in kɔrɔ famu ganye abina fɔ Allahu taala be a fɔ an ka sira ale ala ɲe
waati kelen an ka sira sinji sɔrɔlen no parce que ale kɔfɛ sisan a ye fɛn min di an ma o ye hadamadenya a y'o de jira an na baganw bɛ yen o sinji ko t'olu ta la kɔnɔw bɛ yen sinji ko t'olu ta la ji kɔnɔ fɛnw bɛ yen a t'olu ta la mais a y'anw minnu hadamaden da k'an fɔ an m'an da k'an kɛ komi baganw o misali bagan a y'an don ɲɔgɔn na de rahimu junatun a bɛ komi jiri bolow bɛ yen jiri kalanso ɲɔgɔn na cogo min hadamadenw fana kalansolen bɛ ɲɔgɔn na ten a tɛ taa ka ɲɔgɔn to n'i y'a danbe dɔn i y'a kabila dɔn a banna i y'a faso dɔn a banna n'i m'o si dɔn i y'a ye ten dɔrɔn a dɔn hadamaden dɔn a banna donc danbe sanfɛta ye nin ye nin ye kuranɛ y'a fɔ k'a fɛn ka tila ka fɛn caman fɔ walazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala a y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman a bɛ tila ka tigɛ ale fana fɔ yɔrɔ caman na kuranɛ kɔnɔ fo alakira bɛna fɔ k'a gɛlɛya k'a fɔ ko la yadkhulu jannata qati'u rahimin sinji tigɛla ti don arijana kɔnɔ a y'a fɔ bɛɛ k'a gɛlɛya nin y'a kuma fɔlɔ ye bon alakira fana bɛ sinji ko qima ala b'a kira b'a fɔ k'a jɛya sallallahu alayhi wa sallam Bukhari kɔnɔ ani Muslim kɔnɔ Bukhari b'a fɔ ko man wasalahu Allah ko ni mɔgɔ min ye sinji ko ala b'i tugu kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i yɔrɔ dɔ karila a bɛ bulon don a la a fɔ yɔrɔ dɔ ma fɛn na a b'o yɛlɛma a b'o falen o tɛ a b'i gɛrɛ a yɛrɛ la a b'i k'a dɔ ye ni ala y'i gɛrɛ a yɛrɛ la kaban a banna parce que ala mana mɔgɔ tanu ka se hakɛ o hakɛ ma a bɛ taa tanu ni kɔrɔ kɛ fɛn min ye ko i bɛ gɛrɛ ale la man adali waliyan faqad azantuhu bil harb a y'o fɔ yɔrɔ min na n'a fɔ ma taqarraba ilayya abdi taqarrubu kelen de bɛ ɲini o allahumma salli ala malaikatika wal muqarrabina o sira kelen de bɛ ɲini c'est à dire ko in bɛ kun i ka se ka gɛrɛ ala la a banna gɛrɛ ala la o de bɛ ɲini o tuma sinji tuguli o bɛ mɔgɔ gɛrɛ ala la fo babarikan nana na ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ko ala kɛra ko ala ye danfɛnw da hatta idha farara minhum fo danfɛn dalen ko ka ban a ko qamati rahim sinji wulila k'i jɔ k'a ko ala ma hadha maqamul aidika tangani ne b'o yɔrɔ de la n bɛ tanga ɲini fɛ ala n bɛ n yɛrɛ kalifa i la min al khatiyat hadha maqamul aidi bika min al khatiyat n bɛ tanga ɲini i fɛ k'an yɛrɛ kalifa don i la tigɛli la mɔgɔ kana n tigɛ ko ala ko a ko naam ama tardayna e t'i jɛn wa a t'i bɔ wa a t'e wasa an asila man wasalaki ale a t'e wasa k'i bɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ye e tugu ne yɛrɛ ala b'o tugu ni mɔgɔ mɔgɔ ye tigɛ ne yɛrɛ ala fana b'o tigɛ o tuma ko sinji ko a ko naam bi jɛn n'o ye bala o tuma ala ko a ko fazaliki laki o tuma o martaba in y'o d'i ma ko n'i kɛra sinji fɛ i kɛra ala fɛ n'i kɛra sinji fɛ ala fana bɛ k'i fɛ n'i bana sinji la i bana ala la ala tigɛ a tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ min na a bɛ don i ka fɛn bɛɛ lajɛlen na a bɛ don garijɛgɛ la a bɛ don fɛn bɛɛ la mɔgɔ dɔ bɛ se ka marasa k'i yɛrɛ marasa k'a fɔ karisa bɛ yan sinji la mɔgɔ t'a balima na ka wari caman b'a bolo wari caman b'a bolo tɛ sɔrɔ ye o wari caman b'a bolo wari min bɛna bila mun na wari yɛrɛ tɛ wari tɛna bila mizan la lahara o mun bɛna bila a la i bɛ ka min kɛ ni wari ye i bɛ ka min kɛ ni wari ye n'o man ɲi ka ban ala bɔr'i kɔrɔ o wari tiɲɛni kɔrɔ tɛ ko n ye fantan ye o dɛsɛ t'o ye o n'i ye wari caman sɔrɔ nka ala bɛ k'i sɔn ala bɛ k'i sɔn sanasi ta dirijuhum min haysu la ya'lamun o ye nɛgɛni kan de ye a yahsibuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khayri bal la yash'urun o tɛ o nafolo sara tɛ fɛn wɛrɛ tɛ baara min bɛ kɛ n'a ye o de bɛ ɲini donc nafolo b'i bila ɲuman kɛli la nafolo ɲuman b'i bila ɲuman kɛli la a b'i bila sinjitigiw la nka nafolo bɛ ka caya e bolo e bɛ ka ban i ka mɔgɔw la i bɛ taa di mɔgɔ wɛrɛ ma i tɛ min dɔn i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma min ka sira t'a la yɛrɛ i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma o bɛ taa ala yɛrɛ sɔsɔ n'a ye e yɛrɛ fana fan tɛ foni fo de ka fɔ o tuma i b'a dɔn k'a fɔ fɛn min kɛra a ma kɛ ala ka yamaru kɔnɔ bon wari fana mana sɔrɔ cogo min na waati i t'aw de kɛ walima la yakhruju min yadihi illa min al-ba'di alladhi minhu ata c'est-à-dire ala ka sutura wari tɛ bɔ adamaden bolo ka taa fɛn na fo n'a sɔrɔla sira min fɛ ni wari min sɔrɔla ala ko kan a bɛ taa ala ko la n'a sɔrɔla diɲɛ ko kan bamanan kɔni ni min sɔrɔla filɛ fiyɛ la o bɛ taa buru fiyɛ la a balimaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn nin bɛ kɛ dansigi an ka baro tako fɔlɔ la ni ala sɔnna sɔɔni an bɛ segin ɲɔgɔn fɛ ani Sheikh Misbah aw yɔrɔ kana jɛ inchallah
العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل العلماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل علماء بني قومي عرفوا تحويل الصعب إلى الأسهل علماء لهم عقل يبني بالعلم طريقا للأفضل قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل الحمد لله رب العالمين أم بيا فوق ولا جمانو كوكرا أو منو سجلن بكانكا جامو كان فلاس سانغاني واتي أنا مامي ببرو سجلا بي ويانغا شوروا شيخ مسوا واجي براولي أم بيا براولي بي أم بيا برو سجلاني يانغا شكروا ولا لا كرينا نينكا نو سنجي تقول ولا لا كما تقول فلو لا هكلا بلا جلي فامي أسرو سلامي مفو سنجي تقول جورلا سنجي تقول رأي موي أين بلا جلي لو نلا sonama hal sambeto barula ananga choroba sinji tugu joro mi bala sinji tugu étape noniyaw we ñogonya chogo diga taka nela sonama na baro tago flana ko ka cheikh assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah bismillah ami kuma to da fa do harsa ko sebe sinji joro boya ko sinji jora ka ala deli hada maqamul hayy bika wa tamna mudu sisa ko sebe فوتو ربي على كربه صلى الله عليه وسلم وسنجي لكم راكو الرحيم معلقة بالعرش كسبه ندل غن من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله دارشي سنجي جولين بكلاشي دي منك يجوا على ودي الله اكبر ni momienti wala botu ni momienti ala boti tike fo ala na foka fo ale sinji togoda ayarba rahimu راي حي من مادين ويالا تغدي رحمانو يالا تغدي رحيم يالا تغدي رحيم فرو ما دكرين دي راي حي ميمي ديدو وما دكرين كوسبي الشقاق لا برا رحيم رحمن رحيمنا ولا على بافوكا الشقاق الرحيم من اسمي ني رحيم تغبوني نيرلا مشيني حكيم نمبي هل مدين بفرفرو يا فرفرو هل مدين يكون بك حكبي كوسبي هني كافيودو هني بولي باتلودو كوسبي بداتي ودو وسينجي سرامين بي no idambeta obe bari harmaliya sinji be ala yoja kosebe qur'ana kono fanchama wallahi misali kele bismillah we kira minun cira kafiruma kira cira mo na kafiru de ga ni ala ba ko kayu ci aba fa da masal misal wa ila adin akhahum hudan kayfa zat al quwwatu bal ma na tugudi uma kisu matubi folo ni kiraye bal ma borami sinji korombe be adama kasra c'est-à-dire we kafire me umatike kafiru dido abafo wa ila samuda akhahum salihan abafo ila madyana akhahum shuayman abafo idh qala lahum akhuhum nuhun ala tattaquna wa min biladina kaja bal ma yambi wakilin Allahu akbar flana ni mushrike do jangona asora mushrike min do hake warabe minte ayi harmaniya ta ko min ifa alama kishara wala kake mushriki wala ibali kake mushriki shara la harsa ibe aka hakedi daga sinji hakedi ودرا بخاري كونو باب صلاة الوالد للمشرك وباب يربي بخاري أبي بخاري كونو باب صلاة الأخ المشرك وفربي بخاري كونو مبل ما دونغا كافر دو مبل ما دونغا كافر دو وكا حكبي وسنجي حكبي ودرا نبي الله إبراهيم أكيتو كا توحيد فو أفاي أي أفاي كا بل ما سنجي تجارة كوسبي كما سينفي كوسو بل ما tingana jambe tingana Allahu akbar ako ya abati wale kana ko shenani ya abati lima ta'bud ma la yasma wa la yubsir wala yughni anka shay'a kana tlat ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik fatabini ahdika siratan sabila ya abati la ta'bud shaytana ay la abati ko shenani o koray mu sinji min be kadira ka ho ale ko ne kirai ni yin ka ati sinji sirato da obe nuhu fanai a denke wole
tuma min na nuhu ye mɔgɔw ta kurun kɔnɔ a den bɛ yen a taara kafiru nɔfɛ amma shin ka ta tɔgɔ ma fɔ a ko ya wuna yiri ka maana نادى نوح ربه قال ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق قتلك على الدين يرولي يا ابني يركب معنا donc ya wuri den ya yoro ye ale ka se ka fa ya tin yoro do aka se ko do ma atifatul bunuwati ayo do donc dina Aisha tu ale ka sumo do ge Asma sai na bukar de musu ko ay ale ka ne ga ho ale bana na wa hiya mushrikatun fa asilu ale ka ko sili ummaki ibatu nume Bukhari kono abi Muslim kono Allahu akbar ma sinji te ka ho ambe fenkirina ambe dina kirina ambe dukone kono ote sinji laboleno ka gele nyoko abi komi sigi nyoko ka gele nyoko ci o sinji min be sisa ni min be abi fani bala awo dore be ino be fala abe sinji di fenkirina na ufla be mago bala tu ufla be fana to qadimu la hama min ka gele go sahan balmona abiti فوني بوني فهمت ولا بلاد اللي شو ولا اسمع على هم فلا هم يبيت منو كشوي فلان يمين كافر كا حرمه تغني على كرا يا بارا ابراهيم كا مغولا كشوي على كرا دينك ادلابا ابراهيم ماريا يقوب ثيات الدين دين كشوي ماريا يقوب ثيات الدين وغورا يوم من وغورا مصر ماريا تبورو فاند كرا على كرا صلى الله عليه وسلم مسلم كنا على كربه صلى الله عليه وسلم إذا دخلتم مصر فاستوصوا بالقوت خيرا فإن لهم ذمة ورحيما أكبر صحيح مسلمين أقوم سلامهم ما كنا نودنا مصر ناي مصر نودنا قبت منهم بي وإبراهيم باب قبيلة منا c'est-à-dire pour que mo ga famu awena kiraba ga kuma ga sahaba o de fe ako dononi ala iseda uma o dona misra no Egypte jamana ko ayaw cesiri ago hakilito kubita qawla qibtula way mariyatu bora fasomina o ya furumso do de bora yani o je muso mari na dala krama wona dala krama de jo muso de do ya sal de kana de ala krama ma ho mariyatu qibtiyat alekelen de Ibrahim sallallahu alaihi wasallam asala shi kurbana Ibrahim antum kada ala kara kosbe ya salam amati me kalu tanworo ale fatura me abisrat mu'mina asro shi kurbana ala krama den wurati ya den ce man be bara ale den shi ce man shi ma balo ya min tu sorra kontane min sorra silama ben so jara abbe farfuna ga Ibrahim ala yake asagoyi ya fatu kabna bi kalu da madoni amma kurbaya ko tura ala kara kono tura silama kono o Ibrahim kelin fitini ne utali ya sutra ala kara jura kabru kono asra balagil ale faro tarafu ala kara ko kana din laje bare ala kira tun yi animar ya tubo ka tubla bugu da indola sike sina ya gele ya fe muso ni ɲɔgɔn cɛ ye jonde a nana tan o kana den sɔrɔ ala kira ye cɛ ma a man nɔgɔya ala kira ya bɔ ka taa bila mashrubatu Ibrahim taara bila bana nana sɔrɔ bana gɛlɛyara o taara ala kira wele ko a kana den lajɛ a nana dɔrɔn ala kira wulila a bɛna Abubakar bɛna Abdurahman bin Awf b'a nɔfɛ seba kɔrɔbaw b'a nɔfɛ nana u ye den ta ka d'a ma a y'a sɔrɔ den bɛ sikara la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ala kira y'a mɛn min kɛ a ɲɛji bɔra ya Allah Abdurahman bin Awf ko ala kira ma ko wa anta aidan ya Rasulallah ala kira e fana bɛ kasi minna ala kira ko ye rahmatun ala y'o kɛ dusu hadamadenw dusukun na wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama fo den nana fatu o Ibrahima kelen a fatura don min tile ni kalo mɔgɔra kusufu kɛra bon silama la fulon ko diga ko Ibrahima sa de digira tile ni kalo la ko tile dona ko de atu dona ɲɔgɔn na waro bala kara kuma ko inna shamsa wal qamara ayatan min ayati Allah la yankasifa lil mawt hadil wa Allahu akbar ayo tuti usara Ibrahima sutra la kira na jo qaburin kuna ako ya Ibrahim ako idza jaaka al malakan ya Allah faqul Allahu rabbi wa Muhammadun rasulullahi abish Allahu akbar كان يفهم القول تلقين كي وبيش ولا سيدنا عمر يكمن ايام اكشرف به يا الله على كده كما بكسم على كده كو ادمي فلنس ابراهيم اما بالغ اما جرم كوكي اما في ورا فتني ترى وحسن من ترى ام بفتني جرا كان فايت اساسا اكو ني عمر بنا كيشودي وقد بلغت الحنسا
ne balo bɔra n kɔrɔbara n ye baaraw kɛ walaysa li mulaqinu mithluka ya rasulallah mɔgɔ dun tɛ ne bolo komi e ye min bɛna jɔ ne kaburu kunna kan fɔ e dun ye nin kɛ nin denmisɛnnin cinin na k'o de la siran ka siran o yɔrɔ bɛɛ aya nana jigin k'a fɔ alakira la k'a fɔ yusabitu llahu alladhina amanu بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة الله أكبر donc ibrahima kelen de ale ka mɔgɔ ale bɛ ka mɔgɔ de wa kawtu fɛ misra o ala kira ko sa ko a tilala k'a fɔ hadisa wala abu zar bɛ min lakali a ko innakum sataftahuna misra a bɛna misra dayɛlɛ وهي أرض يسمى فيها الخيرات وبحال وري من دعاء فما خيرات عبنا شيء وما كف إذا فتحتموها لا مصر دايل فأحسنوا إلى أهلها أي من يكي مصر قوي فإن لي له ذمة ورحمة ولما فإن لي لهم ذمة وصهرا وبر بلا يساب منه شيء بل ما بانسي وتما يا حكي تولا أكاكي الله أكبر نترسي بوكو أتولو كنو على مصر دايل أدون يمو من بي وعبادة بن الصامت رضي الله عنه عبادة نعم عبادة بن الصامت عليه كو حفن دكو بمي حفن يمسين ورا دكو من أخوته في ويو حفن بمي كرا فرم فين برا ربي ورا دكوين تقول حفن عبادة بن الصامت عليه كو حفن بمي ياجرا حسن لا ترى كاي ماريا تنكدو بيرج منا سأل موضي بيت ماريا تنكدو بمي الله أكبر وياجرا لا ويروي أي سوين بارا أي مسير رجو يروينا دوينا أي مسير جو ماريا سون وفاني ذكرها برا على كلا يجا كوكو حكلي ثوالا كوكو حكسي يقول بلاد دين ما بيكم موي كجسسي كذا حالة تبلولا ودي كما بنغبان فين وفين تيجي هل نوسرا حكيتي تيجي أني ما ياتي تيجي فودي كما دو على كلا هل بقي من بر أبا ويا شيء أبرهما به بعد موتهما يعني ما بقى فلاس عليهم فين بين بيسكوا قد جاوني مين على كلا كوه الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا تصل إلا بهما بكلين برجل يا سلام يا سلام برب فمو فين كابين يا إكاكوي كابراجي دوما أو نيروني نسامي نسيك تكون كلمة كفرة كمان بسم الله وي أما فوكو وني ما يمين بين نما هي كاتي فين يشوي ko barko ala ko laysa lil insani illa ma sa'a ko mo min ke wode be dima ma ko mo salen ko fenti ati se ka fenso kuma ma famu mo salen ko ti barake nga mo salen ko fenti dama ko tele ata ke den ati dama do o mo fo illa ma sa'a illa ma ayati se ka barake barajora nga mo be se ka fenge ko barake dama abinna fasara mais kuma jante dalanga ta yoro jan bismillah ni mo sara am ta ka ta jo ko salala am ta sali min ka shina shi da bika do ka abadan an be ga do ngo me ka do ka mun la ida fasara la an to toyi ko bar an ya fo shi ma fo lam yasa o kele o ya ana la ce an yi da man yon sha mi tla ka ta yon ko so ka ta do ko ala ka hina na ala ka ya fama shi da yo fo shi mo fo o be bolen ko e fo fo ngekanga ko kala sama abaso ko ba basoro o be folendo ngo kuma no kuma langolo le demi ma ko qur'ana te jige shuye wa ko ni ketanto ko ni be bidale ne siti daga ne qur'ana te jige do te salitoy bisu salitoy Allah ala kala mi aya o be kala shuye ko be ke fengoro buke to ni akuma plana mo shi akuma sabana nyemi sinji tugo kumbe ka mi islama ya mana kabi islama ya mana jugo badelo silamɛya mana ka jogoba si sɔrɔ ye f'aw tɔ sinsin a b'o sinsin kuma in kɔrɔ y'o ye larabu tun bɛ yen danbe tun b'u la danbe tun b'u la hadamadenya tun bɛ yen bon alakira ya sallallahu alaihi wa sallam makarimul akhlaq sinjitigiw y'o belebele a dɔnna mun fɛ tuma min na kira dira alakira ma kulu la n'a siranna ka na so kɔnɔ a nanen ni sirannen don kadiyatu nana sigi a kɔrɔ an ba khadiyatu na sigi abe anyinka aba hakilla sabati aya anyinka mundido munkara kira mana fa minun kara ala kira anya fa sallallahu alaihi wasallam ayatu ko kalla wallahi la yuhsika allah abadan akon be kale ala te labla fiu ala ti bi kokoro mun kama innaka la tasilu rahim innaka la ko innaka la tasilu rahima bali be sinjitu fola la odila o ma sinjitu yo tumbu bulu ka kokko afmbe wallahi atu bulu fana femba lo ka kokko
o tuma silamɛya kɔni nana k'a sinsin komi sisan an bɔra kuma min na sisan n'o ye k'a fɔ batu ka kɛ k'a ye rajaba kalo ka bon a kun ka b'u bolo ka kɔrɔ silamɛya nana sinsin silamɛya nana nin fana sinsin o tuma alakira nana ka nin kɛ min makarimul akhlaq wa mahasinil aadat a ko la yukhzika Allahu abadan innaka la tasilu rahima wa tahmidul kalima doni girin mɔgɔ bɛ sa ko min kɔrɔ e Muhamadu b'i kun do o kɔrɔ wa taksibul ma'duma i bɛ tɛgɛlankolon i b'olu sɔn nin bɛɛ makarimul akhlaq bari tɛgɛlankolon sɔn kɔrɔ ye foyi tɛ maa min bolo a jigiya t'a ye e k'i ta ka d'a ma parce que i bɛ mɔgɔ dɔ sɔn dɔ de b'a bolo i mago b'a la i bɛ mɔgɔ dɔ sɔn fɛn t'a bolo nka fali de b'a bolo ala bɛna taa ka fali sen a bɛ se ka crédit dɔ d'i ma don dɔ n bɛ se ka wotoro sen n bɛna taa n ka nɔgɔ don a la n bɛ se ka fɛn dɔ kɛ mais foro dɔ bɛ yen n bɛ se ka hali taa tilen dɔrɔn ma singa ma n bɛ baara kɛ n'a ye n'i y'olu sɔn o tɛ maalumu ye fɛn b'u bolo mais foyi tɛ maa min bolo i y'a d'a ma retour t'a la i y'a d'a ma i yɛrɛ ɲɛ tɛ foyi la o de ye maalumu ye k'i b'o kɛ wa taqri dayfa i bɛ dunan fana nin bɛɛ larabuw ka jogo ye dunan fana kɔrɔ tɛ dunan ye siya fila dunan dɔ i b'o bonya o bɛ kɛ ala kama dunan nana n'a ka wula siri ni finna siri damaden na sitale kelen de b'a bolo fini nɔgɔlen don k'o bisimila i ye dunan bisimila mais dunan nana ani mɔbiliba nana ɲumanw b'a kana walisiw b'a bolo i b'a bonya kɔni nka i y'a bonya ko wɛrɛ bɛ yen bari dunanw minɛ cogo tɛ kelen bolo i ko to yen nɔ ala lawa bil haq ko gɛlɛn minnu mana na i bɛ mɔgɔw dɛmɛ o kan a ye nin jogo ninnu jate nin ye makarimul akhlaq o tuma nin na lana fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana nin kama silama b'i janto i yɛrɛ la fɛn o fɛn bɛ yen n'a ka di ye a dɔn a ka i hadamaden ɲɔgɔn ye fɛn o fɛn b'i nafa a dɔn a b'i hadamaden ɲɔgɔn nafa a k'a ye a tɛ se i k'a bɛɛ jatigi min ka di e ye bi e ye dutigi ye ni hali mɔgɔ dɔ ye kɔgɔ kilo kelen d'i ma a ye sukaro paye kelen d'i ma a ye sukaro kilo kelen d'i ma a ye malo kilo fila d'i ma a b'i nafa o a b'i nafa i ka so a dɔ i ɲɔgɔnna min bɛ yen hitaji bɛ se k'a kɛ fara la n'i ye mɔgɔ y'a d'a ma fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen hitaji bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ala yɛrɛ a bɛ se ka kɛ e bɛ se ka dɔrɔmɛ 20 sɔrɔ ka di mɔgɔ dɔ ma bi a dɔrɔmɛ 20 in a nafa bɛ se ka bonya ka tɛmɛ don dɔ 1000 kan parce que ni fɛn b'i bolo bi kungo tɛ yen ko caman tɛ yen nka dutigi bɔra kɔgɔ t'a ka so sukaro tɛ yen e ye 20 d'a ma taa kɔgɔ kilo tilancɛ san a y'o don o la o ka fisa o ma o don ka tɛmɛ 1000 kan don min ni fɛn b'a o de la alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam iza arada Allahu bi 'abdin khayran asaba bi ma'rufihi hajata akhihi iza arada Allahu bi 'abdin khayran asaba bi ma'rufihi hajata akhihi n'ala y'a kanu k'i kɛ mɔgɔ ɲuman ye ka jɔyɔrɔba d'i ma i bɛ ɲumanni min kɛ i balima ye a bɛ taa bɛn a tigi mago ma parce que i mago bɛ 20 na yɔrɔ dɔ la ka tɛmɛ 1000 kan dɔ ka 20 ka fisa i ma o don i tɛ ɲinɛ o kɔ abada ka dɔ dɔ 1000 d'i ma e yɛrɛ t'a jate yɛrɛ fɛ kaza nin de bɛ yen donc ni ala b'i fɛ dɔrɔn tiɲɛ a bɛ se nin ɲɔgɔn ma i bɛ taa dɔ di dɔ ma a bɛ diya a tigi a dɔn kosɛbɛ f'a bɛ kasi a ɲɛji la donc o ɲɔgɔnnaw na mɔgɔ b'i janto a la kana jɔ mɔgɔ la hali ni fɛn b'a bolo ni min se bɛ yen n'i bɛ se ka k'a ye a k'a ye fɛnw bɛ ɲɔgɔn dafa a bɛ se ka kɛ e bɛ fɛn y'a bolo wari dɔ b'a bolo i bɛ y'a ye moto b'a bolo i b'a ye fɛn dɔ b'a bolo nka i bɛ taa sɔrɔ juru kɛmɛ k'a kan tunu i bɛ taa sɔrɔ énergie mɔgɔw wulilen b'a kɔ i bɛ taa sɔrɔ worobinɛtigiw wulilen b'a kɔ i bɛ taa sɔrɔ nisɔngɔtigiw wulilen b'a kɔ wari in b'a bolo e ɲɛ b'o la nka nin ko in bɛ yen i t'o dɔn ni se ye min ye dɔrɔn mɔgɔ dɛmɛ fɛ falbiru la yabla wa zambu la yunsa wa dayanu la yamut e mal ma shita fakɛ mata di tudan ni ɲuman kɛ dɔrɔn mɔgɔw ye ala fana bɛ ɲuman k'i ye Allahu akbar ala ka ɲuman kan bɛɛ ye halisa baro sigi bɛ ka surunya kuncɛyɔrɔ la an n'an ka cɛkɔrɔba ka baro a ma n'an ye baro in ka ban kuma dɔw la nka waati n'a cogoyaw don Sheikh Misbah sinji ko la an kumana e bɛ mun de fɔ sinji tigɛlaw ye sinji tigɛla ye ala de kɛlɛ kuma la surunya ye ala de tigɛ bari ala ko ni y'a tugu ale b'i tugu ni e y'a tigɛ kɔrɔ ye ala ka tigɛlen i mago t'o la o e y'i mago bɔ ala yɛrɛ la o ye kelen ye sinji tigɛ t'i bila ko fo karisa k'a kɛ n ye o tɛ sinji tigɛ ye problème b'an fɛ tiɲɛ yɛrɛ la b'an fɛ wayi ala kɛra ko tugulikɛla kɔrɔ tɛ ko min bi i bɛ min sara min ye dɔ de kɛ i bɛ dɔ k'a ye o tɛ o man qata'aka khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin aya in cikina u ya alakara yin ka alakara ko ne yɛrɛ tɛ nin kɔrɔ dɔ fɔ ne ye Jibril ɲininka Allahu akbar Jibril nana alakara ɲininka aya in na Jibril ko to n bɛ ala ɲininka na sigira kana fɔ a ye ko ala ko
ayan koro mi sil man qataka mo mi yitige o tigi de tu وأحسن إلى من أساء إليك مهم يكجوك يا جومانك إلى نيمانك وقل الحق ولا نفسك هي حد نبي لكم كان سيفو إن مقارب الأخلاق أسفتين وتما نفر مهم يجوك إلى نيمانك وتبلكو إيه من ففالكو يوم فو إيه يتنى من ذاك فاكو إيه أي من دام فاكو يوم ديما أي جاتلا يتدام يسكو يمين أتكادي على ما أي أبيكادي لكو على كون كاكي ولا على كون كاكي وما ياك ولا من كما ولا ينبالو ونبالو ودي بيسرا أجره على الله الله أكبر الله أكبر من بسنيتي كونا دي كتا يا لدتي نيتي على يا لدتي وبابالي كامنون أنا كجلن كسب لكبير سافته وفرا يوم منك هو ننتي كتيدو أريانا ننتي كتيدو عليه فنا بولا لا يدخل الجنة قاتل رحيم ولا تجي إسلامي أي سنيتي كفر أوكا لا أبيدو كنا لا يا فراما بري جنوبتين من كابو يا فخم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء لا يكوجو كتشوجو أي كوجو كنا كوبايا على شيء أو كوجو إن كلي تابلي كو عربي يا فاهم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار يتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم الحديث القدسي وأي جفا دلدرون وديك كلمة ونياتي ناكلا يا بي من ناي ناكلا يا بايا نكوني مكلين والإسلام سرك على بك كمغتا فوكو أبي تسمعنا موتوف برا بشاك علي فرامة في آخر لحظة من حياتي الله أكبر بل إن الله تعالى يقبل توبة العبد ما لم يغرغر ما دام أني تبي ربي أبسك ساعة تبي العالم عبارة لك علي فرامة إتولو الله أكبر بسك كو شاما بسك كي إمام مسلك على ما كيسا بسك كي كلام متاكي جومانيا يبولو موتوف وشيتا دوني على تي كلا اسمع على كلين يبولو الله كلا ومن ميا شيخ واتي بنا أيوة تبارك أيوة يبوتو كلا دلي كاندي أمبما bal mama mu ma ñoo fa mu sinjiko la mamu nga dube ñi nga ci gelabi yoro munna to bonan fambala di yani kala di kandi wa kan boka inshallah bon la di kan bi dam bela di ndema ko sebe di awma am ni yere ladi me bal mawla di am la man kala ladi c'est fin do shetana ka jandilu shetana be bam bla bela jelena bam bla bela jelena ni ki ba keta ko e bi yere ka fugariya idoni ni ngele ba keta e korke ni ngebe ni keta e le fugari ya o fugare ko wato ko ditlola o de kama na faranga nyima yake yoro an ka jigman kuma ni nyima nya yoro qur'ana ko ala be kuma kan da fakatu ala la fo idfa billati hiya ahsan as-sayyi'ata nahnu a'lamu bima yasifuna wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin abafu wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah satana bi shukru bilana ادفع بالتي هي أحسن نحن على ما يقولون بينا بشيء من فنبو دون سيكو بينا كل يفقري وبينا كل يفسانينو وبينا كل إيه نتبادي إتيك فيني المغبين كلا يبتلك ثاني كوتيكي بينو ياك على كرالا كساوي كأبو مكان كونو كساوي كأنا فمغوفي كساوي كأنا قبيلة بلا كل وكونو شيء وابي طالب كسان سبعين يوم منك وتجيسو مغتين وفو تيتام مغفي كلينجلي ومنون كرا ني فين برج لينكرا على أننا كنا مكان لا مدون من الناي مكان يلا الله أكبر أيوة فرنيان كان الكابا كلنا أننا وبس كلمة ولا وصاروا شاخصة وبين يشرونينه ويروا بعض عنينك ولود فلا فهم بو يري أدونا لك لو أبي معك بلا كلينجلي بلا وباك حالي بكم روتي دارو سرا فرقولو أما كما دونا مسيري كونو الكابا كو كبولو من ميو كولو لابو كجيكي أبي بولو كارنا كبير جاء الحق وزهق الباطل أكو كافر وشيء لما ساكو يا معشر قريش ما تظنون أني فاعل بكم أو يا أمير نبنا منكبي من منكولا وكو خيرا أخ كريم وابن أخ كريم يبال مبالي المبالدين دي وين فارك على كلام ما فو أتي ولي فاكتو بي لا أما فو كورلينسي وشيلا وكلولا أما فو أكو اذهبوا فأنتم الطلقاء يا لبلا أقول لك
bamanan kana wula kata bana ay tubi folo amofo ay akata amofo bombaw bila mais a charte ya ran ay kane oti fo fembe nyuma ni ba he kana to ani korolen do kan yami ko no kare kan mama dafa korolen tu yusuf ka mo ya bla kolon yusuf ka mo ya bla kolon katla ka bo kata fire ko jon do ka fembe la jelenke mun ay kaso be ke mais to mana talt mana la ke masake ni balman nuna akuma وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي والله أي ندفو غا أما فو كو أي على مي مو كاسو كنا ما سو فو سكنا أي كاسو بولي فدو كولا بيجو كولا لا ولا قوة إلا بالله سيسو مي دام او كما ما هل كاسو كما فو أكودرون كون بورا سانتو بورا كولون كون على نانا وي كابو باديا كولون أخرجني من السوء لا بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين تدي أكون عليه رجع سؤال ترانش ما دام قولا أي لا ما هلا بعد أبيع ما شو عارفه سنيا فوني ما فدرون كسلك جومان تقول جومان دبنا تدرسونه وكما عليك لما ننتهي سبتلولا أبو فوي هو منو أنا كوب بنا فقنا على بعينك وكا أبو ميدر أبو بابيت لك وتوي أسافر أبي كورين سبتلولا ليه كورين فوت موت بابكم يبيك كوج جويا كسافر أبي يفهميني وتسرو wa ibe nyuma ya minga har na nyuma ya kira nyuma ya toka ce do bare iya ka kaso ya tigi dusu gunjugi ya ka masharu ce an raba fa da ka tunga nga korlen do akola ka so ga nyuma wati bana wallahi wati de bana sallallahu alaihi wa sallam sheikh ambifu jazakumullahu kullu khair barakallahu fikum wa sallallahu ilaykum nyata fleba wo foi moto wati la fona kara ka fuli kan krengren ke anga chorbai kala dilala ga shijani kena danama ka kila kala deli inshallah ala kala nin kanga sigi laban ni ala sona ambe sigi amena tuni wala na waro kuna inshallah ka fo ka wala nyumondo ka aw bela jele fo aw munu be naw sigira ka jamu kan fle ka law tala deli ala ka barka do ambela ka nga jamana ko usman ka so nyumon kan kala bangu nyumanda ambema hada wa sallallahu ala nabina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. العلم ضياء المستقبل والعالم صاحبه الأول والعالم